Ayiwa an bɛ se ka mun fɔ Hajiya inna lillahi inna ilaihi rajiun mun kɛra Ala k'an kisi a ɲɔgɔn ma Ala k'an kisi a gɛrɛgɛrɛ ma. Se ka mun fɔ kɔni dégâts kɔni kɛra parce que mɔgɔ caman sara dégâts matériels caman kɛra fɛn caman fana kɛra denmisɛnnin b'a la mɔgɔkɔrɔba b'a la cɛ b'a la muso b'a la donc vraiment an bɛ se ka mun fɔ nin la hali sisan cɛsiri de ka kɛ ni cɛsiri ma kɛ a man ɲi parce que bateau ni mun taara sisan n'u ma se ka solution sɔrɔ ça veut dire que le noir c'est fini pour nous parce que moyen kelen de bɛ sisan n'a kɛra mun ye bateau ye mun bɛ relais kɛ nord ni Gao ni Bamako cɛ n'a fɔra o bateau fana tiɲɛna donc vraiment c'est un problème aussi. B'a dɔn aw min ye Gawokaw ye aw ye kunnafoni sɔrɔ k'a dɔn mɔgɔ minnu don wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Bon an b'a dɔn ko olu de don parce que avant que u yɛrɛ ka communiquer kɛ u yɛrɛ y'a fɔ k'u bɛna bateau ni attaquer ko nin fɔra o avant que bateau ka attaquer 72 heures fana village caman bɛ o yɔrɔ ninnu la bateau fɛn min kɛra yɔrɔ min na village caman de bɛ o yɔrɔ la 24 heures avant que nin ka kɛ u ye alerte signalé ko mɔgɔ ninnu bɛn de aw hakili to la u b'a fɛ ka bateau ni u b'a fɛ ka attaquer aw ye message ci militaire ninnu ma u ka bɔ a kalama mais tiɲɛ la u ka kuma ma mɛn mɔgɔ si ma u ka kuma mɛn ko nin kɛra mun ka kan kɛ o kɛra sinon u yɛrɛ ye communiqué kɛ k'u y'a kɛ tiɲɛ la olu yɛrɛ de y'a kɛ avant que u communiqué kɛ yɛrɛ ils ont très bien dit k'u bɛna bateau attaquer bateau nin kɔni a ka attaque nin u y'a fɔ yɛrɛ. Yala baara jumɛn de kɛra sisan ka mɔgɔ fatuta ninnu taara bateau in na sisan ka u fɛ parce que sur réseaux sociaux kan mɔgɔw sira u bɛ k'a fɔ ko mɔgɔw ka taa Gao hôpital la ko ka taa joli di. Nombre yɛrɛ mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ parce que a kɛra yɔrɔ min na réseau tɛ communication tɛ marché armée de taara o yɔrɔ la et puis u ye nombre mun di o nombre na ka ca n'a ye mɔgɔ caman de taara bateau nin mɔgɔ caman tununa ji la u sera ka dɔ sɔrɔ u ma se ka dɔ sɔrɔ sisan vraiment information réelle yɛrɛ tɛ parce que yɔrɔ nin la jusqu'à présent ils sont en train de rechercher des gens donc vraiment nombre exact yɛrɛ tɛ surtout u y'u bila o yɔrɔ la pour le moment priorité dira pour les blessés u bɛ blessés ninnu de ta ka na n'u ye à l'hôpital de Gao voilà pour les urgences mais je sais quand même vers 9 heures aujourd'hui il y a eu 6 blessés qui sont venus par hélicoptère à l'hôpital de Gao priorité pour les blessés mais ils ont dit que tous ceux qui n'ont pas vu leurs blessés à l'hôpital se considérer que les membres de leur famille sont considérés comme des gens soit qui sont morts ou qui sont noyés voilà. Kan jumɛn bɛ aw bolo k'a fɔ k'a lase. Ne tɔgɔ ye Maman o de bɛ ne fɛ k'a fɔ an tɛ se ka to tan n'an ka jamana fɛ fo k'an ka taa ɲɔgɔn bara ka taa ka na an ni mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na il faut ka n'olu ka ɲɔgɔn ye an ka kuma ka den kɛlɛ na n'o tɛ an tɛ se ka to tan.